An filɛbagaw foli ni tanu bi ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kabi yan nɔ fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la k'a fɔ ko aw bɛ ka Malikunafoni TV de lajɛ ni wagati na. Kanubagaw an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de Dankoroba Kènè. N y'a fɔ aw ɲɛna ko Dankoroba ko dama dama o de ka di anw ye. Mɔgɔninfin mana kɛ cogo cogo f'i ka kɛ dusukolotigi ye. N'i kɛra dusukolotigi ye i bolodenkɔni tan i ma sɔn o k'i janfa i kɛra dɔkɛla ye i ye Dankoroba ye. O hukumu kɔnɔ bi ta kuma tɛ caya. An ni denmisɛnnin dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Maa min don a dɔnnen don Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nka ne tɛna na se k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ɲɛna mɛ ne da ye mɛntigi da ye an bɛ kuma d'a ma sɔɔni an n'a bɛ se ka ɲɔgɔn baro cogo min na yalasa aw ni ne don n'a nataw la an ka se ka lakalita sɔrɔ bi maa min b'an bolo kɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Mali ye Mali KONE dɔw ko Mali mondial an bɛna nin bɛɛ de fɛsɛfɛsɛ bi Mali ça va ça va ko de baasi tɛ la baasi foyi tɛ yen ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi ko ka ɲi a ka fisa a ka fisa Mali yɛrɛ parler bloqué de don wa collier de don wa maquillage de don wa oulala n'an k'a to tan Mali an y'i wele ka na i ka na an ka jɛ ka baro kɛ an ka jamukan kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Dankoroba Kènè ye an ka se k'a dɔn Mali yɛrɛ ye jɔn ye Mali bɔra jɔn ni jɔnw na Mali bɔra min Mali ka carrière ko bɛ cogo di an bɛna jɛ ka baro kɛ o de kan bi ayiwa ma t'a dɔn n'a sɔrɔ ni weleli jara Mali yɛrɛ ye fɔlɔ weleli jara ne ye kojugu fana a diyara n ye a diyara i ye awɔ n b'aw fo fɔlɔ a diyara n ye ka wale ɲuman dɔn aw ni ce aw yɛrɛ ye nse mɔgɔ bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kɛ ni ɲuman don i b'a k'i yɛrɛ ye kosɛbɛ ni juguman don i b'a k'i yɛrɛ ye walayi bɛɛ bɛ fo ka da i ka baara kan kosɛbɛ ne bɛ yɛrɛ fo n b'i wale ɲuman dɔn o diyara n ye i n'i ka Malikunafoni jama bɛɛ lajɛlen o diyara n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen o diyara n ye awɔ i KONE nse Mali an bɛna don jamukan kɛnɛ kɔnɔ awɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Mali yɛrɛ ye jɔn ye Fanta o ɲininkali diyara n ye ne tɔgɔ ye Mali n jamu KONE ne faso ye Segu ye Barawuli nka baara ye n fa se Kati ne yɛrɛ sɔrɔla Kati donc ne fa ye Burama KONE ye n ba ye Asa Mayiga ye awɔ Mayiga muso den awɔ n baw ka ca n faw ka ca kosɛbɛ nin yɔrɔ la n bɛ foli kɛ Mali kɔrɔbɔrɔw bɛɛ ye ne ba ye Mayiga de fo yan fo Tɔnbɔkutu n bɛ kuku k'u bɛɛ la ne yɛrɛ bɛ kuku kɛ kɔrɔbɔrɔw bɛɛ la awɔ bɛɛ lajɛlen wari ka ban o ka d'u ye dɛ o ka d'u ye ok Mali naamu sisan naamu b'a la i bɛ art kɔnɔ Mali ko in yɛrɛ kun n'a ɲɛɲɛ an bɛ fɛ k'a dɔn de Mali ye dɔnkɛla ye wa Mali ye dɔnkilidala ye Mali ye fɔlikɛla ye dɛsɛnkɛla ye phototala ye ma t'a dɔn Mali ye jumɛn ye Fanta o ɲininkali diyara n ye n bɛ se ka fɔ ne ye nin bɛɛ ye a bɛ i kɛlɛ parce que n'i kɛra artiste ye i bɛ se ka dɔ kɛ nin bɛɛ la ne ye Mali ye ne y'a daminɛ ni dɔn ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ bɛ n dɔn ni dɔn de ye kosɛbɛ k'a daminɛ 2001 n ye biennale kɛ fo ka na bila bi la o vedette tɛ Mali la n'a bɔra dama dɔ la Mali ni mɔgɔ min ma baara kɛ n ma dɔn kɛ mɔgɔ min kɔ n ma dɔnkilidaminɛ kɛ mɔgɔ min kɔ o tɛ yen o ye kelen ye Mali bɛ théâtre bɔ awɔ Mali bɛ dɔnkili da m'a fɔ aw ye awɔ Mali diyaɲɛ fɛn yɛrɛ tun ye fɛn min o tun ye basket de ye mais komi yayi ne ka jan ka tɛmɛ basketkɛlaw kan o kumana ko bɛ yen nɔ o ma se ka marcher o ma sira sɔrɔ mais n bɛ théâtre kɛ n bɛ dɔn kɛ n bɛ dɔnkili da n bɛ dɔɔni kɛ nin bɛɛ la parce que ne ye artiste yɛrɛ de ye ayiwa awɔ i KONE nin diyara n ye kosɛbɛ o diyara n ye Mali ye KONE ye Mali ye jeli ye wa Mali tɛ jeli ye Fanta ne tɛ jeli ye ne ye artiste ye mais mun ye art kanu don e la ka se nin yɔrɔ ninnu ma bon bɛɛ n'i da kan kosɛbɛ anw fɛ Barawuli foyi tɛ kɛ ni karamɔgɔya tɛ ne yɛrɛ mɔkɛ tun ye karamɔgɔ de ye mori de tun don
wa kalan de fɛnɛ ne fase Bamako ya o bɛ mori kalan de mais jɔn bɛ n'i da kan don awɔ n ye dɔn kanu n'i ye dɔn kanu dɔn ni dɔnkili a bɛɛ de ye fakili bakili n ye dɔn kanu n bɛ chorégraphies kɛ carré kɔnɔnaw la depuis 2001 o y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ dɔɔni an b'a kɛ carré kɔnɔnaw la an bɛ taa mɔgɔw b'an invité u ka balani show la an bɛ taa an bɛ dɔn kɛ o de ye musique kanu don na kosɛbɛ sinon n fa tɛ jeli ye n ba tɛ jeli ye dɔnkilidala ma bɔ an ka so a fɔlɔ ye Male Kɔnɛ ye awɔ ko diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye kanu ye o ye tiɲɛ Male an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na i yɛrɛ ye kalan dɔ kɛ yan i ye mori kalan kɛ wa nasara kalan bon n y'a daminɛ mori kalan na a bɛ daminɛ n'o ye o ye diyagoya ye n y'a daminɛ mori kalan na parce que u b'a fɔ cogo min na n banna pewu n tɛ don école la n ko n bɛ don madrasa de la o wagati awɔ wagati min tɛ fɔ yen n ye madrasa daminɛ Kati bɛɛ ka nin wagati tɛ fɔla ko awɔ n ye madrasa daminɛ Kati ka prémandé kɛ ka deuxième année kɛ ka troisième année kɛ an nana yɛlɛma Bamako yan an yɛlɛmalen yan n nana madrasa continuer tuguni Badilabugu misiri kɛrɛfɛ Isufu Jabi ka madrasa so bɛ yen n nana madrasa continuer fo ka na n se yen 6e année la n nana Muruti tugun o y'a sɔrɔ kunkolow yɛlɛmara o ye Bamakɔ ko ye dɔ in ye Kati ko ye Bamakɔ ma in Bamakɔ donna na n ye n ba madrasa ma ka continuer école fɛ ka na daminɛ tuguni première année la jusqu'à 9e année voilà n selen 9e kɔnɔna o y'a sɔrɔ musique donna na kosɛbɛ voilà n bɛ troupe district de Bamako la ni école jiginna n bɛ taa répétition na musique yɛrɛ nana don n kunkolo la kosɛbɛ école yɛrɛ nana nege bɔ n na sinon n ye dɔɔnin kɛ awɔ parce que n'i sera 9e na awɔ nangi fa i b'o dɔn tubabukan na awɔ ayiwa nin b'a jira k'a fɔ ko Male ka kalanko kanu ka baara de donna kalan ni Male ni ɲɔgɔn cɛ a ma kɛ kojugu fana ye wallahi barika da kan i donna fɛn min na i sɔnna ka kanu Male bɛ baara in na k'a daminɛ 2001 wagati kana se sisan ma i ye cachette bɔ bon fana komi n y'a f'i ye cogo min na n y'a daminɛ ni dɔn ye n donna dɔnkili la wagati min na o kɛra 2014-2015 n ka premier morceau kɛ o kɛra 2014-2015 donc o wagati y'a sɔrɔ cassette bɔ sumayara ka sababu kɛ clé kow ye ordinateur kow ni ko caman b'a la téléphone kow donc cassette ko tiɲɛna quoi a tiɲɛna pour le moment mais a kɔni bɛ ka kɛ voilà pour le moment ma fɛn k'a la mais a bɛ n ka projet la n bɛ fɛ k'a kɛ parce que n'i ye dɔnkili yɛrɛ da n'i ma cassette bɔ a cɛman in kosɛbɛ i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ ɲininka la voilà sinon morceau min bɛ n bolo o ka ca ni cassette kelen yɛrɛ ye awɔ mais ni an y'a ta k'a lajɛ ka se ka a fara ɲɔgɔn kan i ma labɛn o ye fɔlɔ ye wa ou bien dɛmɛbaga ko de b'a la bon fana bɔ dɛmɛbaga ko b'a la mais n yɛrɛ ka propre moyen bɛ se ka a kɛ a bɛ n ka projet la parce que producteur tɛ yen sisan i yɛrɛ de bɛ wari b'u yɛrɛ kun k'i ka cassette bɔ i yɛrɛ de bɛ wari b'u yɛrɛ kun ka don studio la i yɛrɛ bɛ caman don a la a man nɔgɔn ayiwa a ko de filɛ nin ye dɛ awɔ ala ka sabu ɲuman k'an ye o la mina ok Male namu yalasa kanubagaw k'a dɔn ko Male yɛrɛ de bɛ Fanta DICKO bolo kɔrɔ n bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ Male bɛ genre jumɛn de kɛ dɔnkilida la dɔn kɔni yarɔ n ye ɲininkali tɛ k'o la a mana bɔ fan o fan fɛ fo n'a y'a sɔrɔ tiri t'a la Male bɛ dɔn kɛ o kan bari hali ni miseli bila la Male bɛ dɔn k'a kan mais dɔnkili i bɛ genre jumɛn de kɛ jeli genre dɔ mandeng dɔ ou bien bamanan foli ou bien jumɛn don bon n bɛ bamanan genre de kɛ dɔɔni dɔɔni bamanan genre awɔ d'accord n bɛ bamanan genre de kɛ bon a ma nɔgɔn n'i tɛ jeli ye i b'a fila bɛɛ kɛ mais n bɛ n basé bamanan fɔli de kan kosɛbɛ awɔ o sisan an k'a dɔn ko Male yɛrɛ de b'an bolo kɔrɔ Male bɛ se ka kan fili an ye awɔ o bɛ se ka kɛ fana o bɛ diya n ye koyi na ne yɛrɛ k'an kunkolo labɛn awɔ a y'aw labɛn dɛ parce que ne b'a dɔn ko in tɛ kun nɔgɔ ye fana problème t'a la o bɛ kɛ bisimila Fantanya kɛra bana ye siya tɛ fantanya
Ala m'anw kisi la fantanya in ma dunuya. Amina yarabi. Ko fantanya kɛra bana ye siya tɛ. Fantanya Ala k'anw kisi fantanya in ma dunuya. A bɛ maa kɛ malangolo ye. Wallahi. A bɛ maa kɛ jelimango ye. Wallahi. Ka maa kɛ somɔgɔntani ye. A bɛ maa kɛ balimantan ye. Wallahi. Ne ko o fantanya man ɲi dunuya. A ye to n ka fantanya wele. Fantanya kɛra bana ye mɔgɔ la nka siya tɛ dɛ. Wallahi. Ala bɛ maa sɔn dunuya la. A bɛ dɔw sɔn fatigiya la. Ka dɔw sɔn batigiya la. Fama Ala bɛ dɔ kɛ fantani ye. Ko du kɔnɔ ko duman tɛ sera fantana abada abada. A ye to n ka fantanya wele. Fantanya ye kojugu ye. Ne siranna fantanya ɲɛ sira kunbɛ. Awa ne siranna kɔli ɲɛ sira kunbɛ. Maa mana kɛ fantanya ye. Maa si kan'i jigi tigɛ Ala la. Ala kɛra mansa ye. Ala bɛ se fɛn caman na. Yɛlɛma yɛlɛma mansa ye Ala ye. Su daba ye Ala ye. Tile daba ye Ala ye. Dɔ bɛ kɛ fantan ye o bɛ kɛ fɛntigi ye don dɔ la. Maa kan'i jigi tigɛ Ala la. N tɛ n jigi tigɛ Ala la fo diɲɛ ka ban. Awa ne siranna fantanya ɲɛ siran kunbɛ. Fanta ni ma sira fantanya ɲɛ ma ɲi. Wallahi ko ni fantanya. Nyendamne. Oma wendele nyendamne. Ay ne ka ko ne dele dɔrɔn ne bɛ ndamne. No te fɛn tɛ Ala tɔgɔ fɔli manine. Fantanya ma ɲi. Male. Fantanya de bɛ mɔgɔ kɔli diɲɛ fɛn bɛɛ la. O ye tiɲɛ ye. A b'i kɛ ɲuguntɔ fɛn ye. A b'i kɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ ye. Kosɛbɛ. Mais maninfin kan'i jigi tigɛ Ala la. Ala ye yɛlɛma yɛlɛma masa de ye. Su ni tile masa de don. Ale de bɛ se k'i to fantanya la sisan. A bɛ fɔ ko heure damadɔ yɔrɔ min na ka tila k'i kɛ avion kɔnɔ mɔgɔ i bɛ taga ni ka segin kɛ diɲɛ bi ye. An bɛ barika da Ala ye. Ala t'i ɲininka i fa ni ba tɔgɔ la. Ayi. Ala ka bɛɛ sɔn Fanta. Amina yarabi Male. An balima minnu bɛ tunga la Ala ka bɛɛ sɔn. Amina amina. Ala ka an yɛrɛ fɛnɛ sɔn. Amina amina. Ala ka n'an sɔnbagaw bɛɛ. Amina yarabi. Awɔ. Male. Hakilina jumɛn de e bila fantanya dɔnkili dali la sisan? Bon, Fanta ne ka morceau fɔlɔfɔlɔ de ye fantanya ye. N ye fantanya da fantanya ko ka ca. Diɲɛlatigɛ kɔnɔ ni Ala y'i da ni dɛmɛbaga t'i la a ma nɔgɔ. Ne ka ko bɛɛ lajɛlen daminɛ kun ka gɛlɛn. Mais bi n bɛ barika da Ala ye. N bɛ barika da kira ye. N bɛ barika da n kanubagaw ye. N bɛ barika da n sɔnbagaw ye. N bɛ fantanya morceau da don min na a don y'a sɔrɔ a ma nɔgɔ. Awɔ mais bi n bɛ barika da Ala ye. O de ye n bila fantanya morceau dali la. O diyara n ye. Awɔ. Male. Ala ka fantanya ban Mali kɔnɔ. Amina yarabi. Male bɛ baara in na. I ko k'i ni mɔgɔba caman jɛra. Mais a selen dɔnkilida yɔrɔ ma. Est-ce que mɔgɔ kelen bɛ yen min kɛra i kunkilenna mɔgɔ ye k'a fɔ ko n bɛ fɛ n ka kɛ karisa ka kalanden ye ou bien n bɛ fɛ karisa de ka n dege dɔnkilida la? Fanta o ɲininkali diyara n ye. Karamɔgɔ caman caman bɛ ne la. Kalanden karamɔgɔ 10 ka baro man di. Karamɔgɔ caman caman bɛ ne na nka diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye sababu de ye. Ne ye n to dɔn de la. Don dɔ la an taara Gawusu Kone min bɛ ɲɔgɔn da. An tun bɛ dɔn k'ale kɔ. An taara ale ka top dɔ la. SOS Sanangɔrɔba la. A don Kumba Sira o tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka jouer top la. A n'a ba de kun don. Artiste fɛn fɛn mana yɛlɛ bamuso b'a ye dɔnkɛla b'olu nɔfɛ. Dɔnkɛla tun tɛ Kumba bolo. A don anw ka karamɔgɔ n'o ye a bɛrɛbɛrɛ ye. Ale de y'anw dege dɔn na n bɛ foli k'a ye nin yɔrɔ la. N'i y'a mɛn Male a bɛrɛbɛrɛlaman don ale de y'an sen ta k'a da san'an ka san sɔrɔ. Donc a don a nana Kumba Sira ba nana Ɲamoyi Ture n ka foli b'a fɛnɛ ye. A nana a ko ne den ne ni n denmuso de nana ka na jouer top la mais anw t'a ɲɛdɔn dɔnkɛla t'a kɔ ne dun ɲɛ bɛ musoman 4 bɛɛ la e nɔfɛ i ka kalandenw don a ka di n ye i ka mɔgɔ dɔ di yan mun bɛ se ka jouer n denmuso fɛ. A bɛrɛbɛrɛ ko problème foyi t'a la. A ko dɔnkɛlaw filɛ mɔgɔ 4 de don
i yɛrɛ b'a lajɛ mɔgɔ minnu ka di ye i b'o mɔgɔ 2 ta olu bɛ jouer denmuso fɛ a ye ne ta a n'an ka dɔnkɛla kelen tun bɛ yen ko Mayini a y'o fana ta k'an 2 ka jouer kunba fɛ an jouera kunba fɛ an jouer kunba nana ne ka numéro minɛ ne yɛrɛ na diya ba ye n ka numéro minɛ bon mɔgɔya bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ o y'a sɔrɔ kunba tonton o de tun y'anw ka 6e année maître o y'a sɔrɔ ne bɛ 6e na Badilabugu kunba bɛ to ka na tonton in fɛ yen don la nana tonton in fɛ yen a ye ne ye classe kɔnɔ a ko ko tɔnɔ Mayiga ko nin ye dɔn kɛ ne fɛ koyi o fana ko nin fana ne fana den de ye a ba fana ye Mayiga ye ne ni kunba gɛrɛ togo de filɛ ɲɔgɔn na a na kɛ somɔgɔya ye an ni ɲɔgɔn cɛ kunba na ne gɛrɛ a la o de la bɛɛ b'a fɔ ko ne karamɔgɔ ye kunba ye parce que kunba donna yɔrɔ o yɔrɔ ne male donna ye ne ka morceau fɔlɔ yɛrɛ ka da kunba sira cɛ n'o ye Bayi Jara ye n bɛ foli k'a ye nin yɔrɔ la ale de ye ne bila ka taa studio la studio wari fɔlikɛlaw Baba Simagan fɛ yen k'a wari sara studio 5000 ka fɔlikɛla bɛɛ sara u ka taa ne ka fɔli kɛ n ba b'o kɛ an bɛ foli d'a ma ni yɔrɔ in na awɔ artiste caman b'a ka ɲuman donc artiste ye ne yɛrɛ dɛmɛ kojugu ne ma jouer artiste fɛ min m'a fɔ ne ma an male a lajɛ i ka dɔnkili da parce que muso ye fɛn dɔ ye muso kɔrɔ ka di o ye kelen ye den 1 den 2 sɔrɔ dɔn yɛrɛ bɛ gɛlɛya i ma force bɛ dɔgɔya donc a lajɛ i ka don dɔnkili fɛnɛ la i k'o fɛnɛ lajɛ n bɛ foli kɛ n ka vedette bɛɛ ni heure la Fanta Touré Ala ka hinɛ a la Cheche Dramé Ala ka hinɛ a la o n'a ɲɔgɔnna caman u ye courage donna kojugu walasa n bɛ se ka dɔ fɔ dɔnkili la bi donc karamɔgɔ kelen tɛ na ne karamɔgɔ ka ca mais kunba kɛra n badenmuso ye parce que mɔgɔw bɛ ɲale de kɔ kojugu bɛɛ b'a fɔ ko n karamɔgɔ yalen n tɛ n karamɔgɔ ka ca awɔ tabarikala Male o diyara n ye awɔ Male yalala dɔɔni Mali kɔnɔ Mali kɔ kan tabarikala awɔ o diyara n ye Male ka baara kɔnɔ est-ce que rêve dɔ bɛ Male la ni donna nataw la a bɛna min kɛ Mali tɔgɔ la Mali bɛ yen Mali tɛ yen nin k'a fɔ ko nin ye Mali bolonɔ ye ou bien nin ye Mali kɛwale o hakilina dɔ b'i la fana o caman bɛ na projet bɛ n bolo comme n y'a f'i ye cogo min na n ka cassette ko b'o la a ka di n ye ka festival kɛ an ka dugu la n'o ye Kati ye o fɛnɛ a bɛɛ ye dɛmɛbaga ko ye olu bɛɛ bɛ n ka projet la ni sera k'a ɲɛ sɔrɔ don min na n b'a kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman o ni ka yɔrɔw jɔ musow bɛ se ka formation kɛ yɔrɔ minnu na baara caman b'o la musique dɔrɔn tɛ galadon b'a la finikala b'a la coiffure b'a la o n'a ɲɔgɔnna caman a projet bɛ n bolo a bɛ n kɔnɔ mais seko don ni n y'a se sɔrɔ don o don n b'a kɛ inshallah awɔ Ala k'a koɲɛ nɔgɔya amina yarabi an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na ari yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ yen ko Male ni mɔgɔ min man di ya ayi fana o tɛ yen Male wala ayi o tɛ yen a mɔgɔ si tɛ yen a kunbaba n'a fitinin na ayi o tɛ yen Male awɔ sinon ayiwa u kɔni u ye fɛn dɔ fɔ ne ye dɛ awɔ u ko an ka ɲi sa ayi k'a ɲɛfɔ awɔ ko ne kanubagaw de fana sigilen don k'an lajɛ k'a ɲɛfɔ awɔ ne fana ka faniw de bɛ k'an lajɛ u bɛ fɛ ka fɛn caman dɔn ne na ko ni caméraman yɛrɛ ye caméra jɔ kan k'i bɛ sin k'a walo caméraman dɔw tulo kɔrɔ ko n ko na kɛ caméraman denni ye dɛ n'o tɛ ka caméraman jɔlen to yen ka tɛgɛ walo caméraman ɲɛkɔrɔ dɔnkɛla wari dɔnkilidala awɔ ɲina kɛ ka koba kɛ kɛnɛ kɔrɔ dɛ fana o tɛ tiɲɛ ye dɛ Male bɛɛ de filɛ nin y'i kɔrɔ fanu o ye min mɔgɔ min y'a f'u ye a ma sira sɔrɔ ayi k'a ma sira sɔrɔ u ka dɔ wɛrɛ fɔ awɔ ko ne ko k'u ka taa ɲininkali kɛ ORTM na u ka taa Isufu Watara Kwaku u ka taa ale ɲininka Male ye jɔn ye olu bɛ n f'u ɲɛna ni minnu ye baara kɛ cameraman caman tɛ dɔn mais fɛn fɛn mɛnna clip tourner la olu bɛɛ bɛ n dɔn mais Male o ye dɔ wɛrɛ fɛnɛ fɔ dɛ wari ko awɔ ko togo di tugu ko n'i bɛ dɔnna n'i ye wari sɔrɔ awɔ k'i tɛ sɔn k'i ka wari kalifa mɔgɔ la wa i tɛ wari di mɔgɔ ma
Oh ne ko ngo me ngo dongala be se ka wari kalfa ko ayi ko do be ta ki ba soro mo do bu kere fe bu ka war do tigi ma ko me kene mo shite ta min be e ka wari mine ko ne yere de ba be mine bon ala mi no be ma ko ma wasa ke sawa fana do ka kete sa ko mi war ko nun ko flani olu ko mulanzele ndo kuma dawla sino war ko te male ni mo sibla nyona ko ne yere de ni ne sira mi ko ne falen do quoi fente mbolonga hakili sigilen do voilà hakili sigilen do yoro ta fanfela wula tabarikala awo ko fami bene bolo ko ne ni jien de jedo ni mbara nyokon de jedo awo ko mi yere fene be to ko mina ala mi do yo wasake o male namu bara en kono kunu ngo dongile da chugo ani bi dongile tabolo uye kelenye anga makoro ko dongile da chugo ani bi dongile da awo kelen do bon fanta ne te se ka chaman fo o la parce que beni kile la ko de do bon an fana ya damine ka ato niveau mina an be ka tayi ani korole munu temena an to ludo mais akadanye abu la mede ala me kana ni kuma yi akadanye ko lu lame ne yere be artiste korobaw lame kosobe ne ka bi dongli yere lameli mancha ablay jabatew nawo dumbiyaw mulbal traorew ne bolu lame kosobe maimuna damele bola payi kamara bola ne bolu lame kosobe bamanan dongli be boyoro ne ba lame akorole ni yi korole nta ibe se ka langa ka ake bi kle fene bari dongli be dongla ni yo fene dabi o fene te lame mo te lame o te lame me i ka so fene na o fene kan male kuma do bi no namu o fene duruntulundo arkono ko sisa foli kala dimsinu o ka foli kechugo awo bara tagabolo foli kechugo dronte de bara tagabolo oni makorota ko kelente différence doni bunu ɲɔgɔn ca différence ye fɛn jumɛn ye o ye wari ko ye ko kunungo fɔlikɛlaw kun bɛ fɔli kɛ o hakili sigilen do wari ko fɛ i b'a sɔrɔ u bɛ su ka baara la o hakili sigilen do wari ko fɛ ko mais bi bɛ fɔlikɛla denmisɛnninw ta i b'a sɔrɔ n'i y'a jɔ sara 10 na 3 de bɛ se 7 si tɛ se mais n'u ye wari ko kɛla daminɛ a ma nɔgɔn e y'o faamuya cogo di bon fana mɔgɔninfin yɛrɛ de qualité ka ca ko di sa awɔ sinon nin yɔrɔ la ne bɛ foli kɛ n ka guitare fɔla ye a ko ya ne bɛ foli de k'ale ye nin yɔrɔ la ko di sa n'o ye fa kulubali ye ndesani awɔ ale bɛ foli kɛ ne male kɔni kɔ ne ni ɲɔgɔnna caman nka wari ko m'ale ka foli tiɲɛ ndesani n bɛ se ka dɔ fɔ ale ye mais n tɛ se ka fɔ bɛɛ parce que mɔgɔw qualité tɛ kelen ye et puis fɛnɛ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dɛ a bɛ dɔnkilidalaw fana na dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la fanta voilà ni e ye fɔli kɛ sisan i ye 500 sɔrɔ i ye fɔlikɛla i ye 400 di fɔlikɛla ma i y'a sara wa 500 la 500 la i y'a sara wa est ce que n'a ma mankan kɛ a bɛ mun kɛ ko ma nɔgɔ fanta ni kow kɛra u kɛcogo la dɔrɔn kow bɛ nɔgɔya Bamako sinon ni kuma duru tulo fanta ne yɛrɛ ye dɔnkɛla de ye o ne ye dɔnkɛ artiste 100 fɛ Mali kɔnɔ yan mais min ye n sara ka ɲa min m'an sara ne de fɛnɛ b'o dɔn donc fɔlikɛlaw n bɛ n bila u place la parce que ne yɛrɛ fɛnɛ ye baara kɛ mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu kun bɛ n sara mais bi ne fɛnɛ bɛ mɔgɔw sara donc ne fɛnɛ kan k'a dɔn n b'u sara cogo min na sinon ne ye fɔli kɛ ne ka fɔli ye ni fɔlikɛlaw jɛ ye dɛ ne ma deli ka n bolo don ka fɔli wari la k'a tila n b'a ta k'a di olu de ma chef de groupe de ma a bɛ fɔlikɛlaw sara a tɔ tora min a bɛ fɔ ko Malikunafoni bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ Bamako sigi na yan voilà n'i ma mɔgɔ sara ka ɲɛ a tigi bɛ dimi mɔgɔ tɛ se ka 500 sɔrɔ k'i bɛ 400 ta k'a d'a tigi ma o ye jɔnmaya de ye o n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn dɔnkilidalaba tɛ fɔlikɛla de b'i kɔ n ko hali ni y'a k'an ka caméraman musoman ye a bɛ kɛlɛ kɛ ala ye min dɔ ye wasakɛ dɛ awɔ o y'a kɛcogo ye sisan namu fɛn jumɛn yɛrɛ de bɛ yen namu k'a bɛ artisiya kɔnɔ k'o man di male ye namu ari yɛrɛ kɔnɔ fɛn jumɛn de bɛ yen k'a bɛ kɛ k'o man di ye bon fana ne tɛ fɛn min fɛ o ye jɔnmaya de ndesani
u b'a fɔ ko ni mɔgɔ ka dɔgɔ k'i bɛ jɔ i yɛrɛ la o dɔrɔn tɛ dɛ Fanta ne tɛ jɔmaya de fɛ i tɛ mun kɛ mɔgɔ la dɔrɔn mɔgɔ kana k'i la kɔrɔ k'a bila kɔrɔya place la dɔgɔ k'a bila dɔgɔya place la Fanta i ma mun k'i kɔrɔw la i dɔgɔw tɛ se k'o k'i la ne ye musique daminɛ a mɛnna o mais sɔrɔ ye Ala ta ye sanga ye Ala ta ye dawula ye Ala ta ye garisɛgɛ ye Ala ta ye dɔ y'a daminɛ an kɔrɔ sisan a tɛ tɛmɛ san 1 san 2 kan a tigi bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ n'o tigilamɔgɔ ko k'a bɛna ko sugu dɔ k'i la hali n'i kun bɛ sankolo dɔ sɔrɔ i bɛ jɔ i yɛrɛ la o tɛ dɔgɔya ye o de man di ne Maliyɛn fiyewu bɛɛ k'i bila i place la dɔgɔya man tɛ ne ni kɔrɔ cɛ dɔgɔya man tɛ ne ni dɔgɔ cɛ ne bɛ n yɛrɛ bonya bɛɛ b'a fɔ Bamakɔ sigi la ko ma de yadalen don o de ka ca a bɛ fɔ n b'a mɛn yada tɛ jama tɛ ne ye kɔrɔbɔrɔ den de ye wa ne ye Segu ka den de ye anw bɛ se majigin de la n'i y'i majigi Bamakɔ yan de a bɛ fɔ k'i jamanen don ko karisa yadalen don k'a b'a yɛrɛ fisaya mɔgɔw ma c'est pas ça a n'o cɛ ka jan o ye ne Mali de ye awɔ Mali ni ne ko sa dumuni jumɛn ka di Mali ye ni dumuni bɛɛ lajɛlen e bɛ jumɛn fɔ Fana ne bɛ kuma kelen f'i ye n'i ye mɔgɔ ɲininka ko min ka d'a ye n'i y'a tigi ɲininka ko min man d'a ye i b'a ɲininka tugun ko min ka di ye tugun d'accord donc musique kɔnɔ fɛn wɛrɛ bɛ min ka di ye e k'o fɔ ne ta o ye bɛn an ka bɛn de n tɛ sanni fɔlikɛla dɔnkilidala dɔnkɛla desenkɛla catiribɔla a bɛɛ quoi an ka bɛn fɛn o fɛn bɛ ni Mali artistes bɛnna Mali bɛ diya dɛ denkuli tɛ kɛ ni artistes tɛ o kɔɲɔ tɛ kɛ ni artistes tɛ hali banni yɔrɔ n artistes bɛ dantigɛli kɛ ka su bilasira awɔ foyi tɛ kɛ artistes kɔ ni anw bɛnna dɔrɔn jamana in de bɛ diya Mali yɛrɛ besoin don bɛn de la pour le moment voilà donc o de ka di ne ye artisiya kɔnɔ kuma de y'an sɔrɔ yen awɔ a ka kɛ ten an tɛ taa pla ko in na sa awɔ ko ne ye bamanan de ye e bɛna jumɛn fɔ ne ye jara de ye awɔ ne b'a dɔn yo awɔ e bɛna jumɛn fɔ o de ka di ne ye Mali wa najiman tɛ dɛ a y'a fɔ a najiman tɛ dɛ Fana Traorelakaw a y'a fɔ ayi n ko to de ka di sɔ f'i ye dɛ a y'a fɔ a ko sɔ ne tɛ sɔ fɛ sɔ ye Traorelakaw ni Jabatelakaw Danbelelakaw ninnu ni Woyidaragolaka ninnu ani Hayidaralakaw ayi o t'anw ka dumuni ye o t'anw ka dumuni ye ne bɛ to de fɛ hali n'a kasani tɛmɛnen ayi o t'anw ka dumuni ye a y'anw jɛr'o kɔ sabali sa n t'a fɔ mɔgɔ ye o sɔbɛla n t'a fɔ mɔgɔ ye tiɲɛna Fana sɔ ka di n ye ne b'a dɔn ayiwa dɔ bɛ ko fɛ o fana ye kɔnɛlaka ye o ko ɲɛ bila kuma na ayi a ka kɛ ten sa i b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min na sɔ in ye bɛɛ de jɛ ye tigi kelen de ma se ka sɔrɔ sɔ la sinon ni Traorelakaw ye sɔ sɔrɔ i ɲɛna Jaralakaw mana sɔrɔ i ɲɛna Kulubalilakaw bɛɛ de bɛ sɔ fɛ mais tigi kelen de ma dɔn sɔ la kuma y'an sɔrɔ awɔ an k'o to Traorelakaw bolo a tor'u bolo awɔ ayiwa mais ne bɛnkɛ t'a la ayiwa cameraman tɔ kelen n bɔra kuma la ale t'a la Traorelaka ɲuman man ca dɛ mun ye Traoré muso den de ye o t'a la koyi Mali sisan lamu Fanta an b'a Fanta lajɛ ka dɔnkili duman ni filanin dɔ la an k'o kɛ an ka dɔnkili duman filanan ye tuguni e bɛna jumɛn d'an ye komi ne y'a f'i ɲɛna n ko dɔnkili kɔrɔw de ka di ne ye awɔ n bɛna nama de da awɔ i b'o da Traorelakaw la ayiwa bamananw don koyi a se b'u ye u b'i jansa u bɛ n jansa awɔ hali n'a ma kɛ studio in kɔnɔ ne kɔni b'a dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Traorelakaw tɛ nama lamɛn k'a sɔrɔ u m'i jansa o tɛ se ka kɛ o awɔ kuma an ka taa ayiwa i ye nama yo ala nama kɔta ɲi dɔn a ta jugu dɔn walayi mami dun mana Traorelakaw laɲini sa olu laɲini malu ye Jaralakaw jugu ye ne k'aw bɛn nin bɛɛ bɛ ne mɛ Segu
iye nama yo nama kamani do ama jugudo wallahi mamindu mana Traoré la kalula nyini sa olula nyini mbaluye male jugwe ne kwa bena nimbebe ne mesegu ndesani kona mayo joni nye namato ko jarawuye namato segu antara ye segu dugu bamande unye namaye wallahi oluye walanta segu domi uye seke setigi ya ni sebaya e ko sebaya be segu kono ko seyo jaga sebaya kadi ayatonga damelela kalu wele KONE ko Traoré la kauni ulala murui bana tromagama banyedo tamani bana tromagama banyedo muke musani muke dantuma tewa batige nongo na Traoré ayatonga Traoré la kalu wele ndesani olu kela mandi yala e ni ci be Traoré la kaw kela mayni ala mandi de wa ni yoro be miri jigi jona baki tuma mode unyo ayatonga belebele uwele belebele ka belebele nam fena oni kela ma di tro magana ka ma ko kela betinya ndesani muke musani muke dantuma awa ni ye Traoré la ka uwele awa ala ye jarala kauda an fana ye Traoré la ka fabriquer ashu jarala kauyo ayatonga jarala kawele da jarama mare uni ulala ngolo jarama mare uni ulala bambuko ci jarama mare uni ulala jaja jaraya te yala ngolo yede ala jara chamambe kolokari jaja musomambe samengoro susu mbe jarama ulala mini muye don so sira wula kono fantani wula kono bantanye imado jarama sira ninde nere ye jaraye kongonko o konete kelemina ko kone muso dente kelemina o kelekera fele bolo gansaye ayatonga jarala ka wele de awa ne jatigi muso personneli e jaraye la vieille jara sangaranga anyana male kone ma kolonjanko awa ayatonga jarala ka wele nyumandonde awa niya jarala ka wele mbe kulubali la ka ufene wele nyumando kulubali yi kulu jante smaya nyangolo mode uni ulala baramangolo mode uni ulala koya sanjani yi koya mamuru dukora mamuru nu ijaba nene awa ayatonga kulubali si ufana wele olube bamande yere wolo yesegu ka boare la ka ufana wele ka fomba la ka wele ka kanute la ka wele ka togola la ka wele awde bamande unye ka bosegu ni nyoro la mbe bela dugu bamande unfana wale nyumando sanata jara sangaranga ko samba jara de sanata jara sangaranga madamu kone ale fana jara ye kongonko jara la kaw kelemani alaye iye nama yo nama ko manyi ndo ama jugudo mamindu mana jara la kawula nyini sa ula nyini mbaluye male juguye ne kwa abena ni mebene mesegu kono benga jawore koso kolo fo ite ka yeble ko jara la ka be kolo bakari ngo ibeta dibiso la ite kolo fo na jara chema ma kolo kare o muso de te seme susu ngo anga jara chema be kolo de kari muso ma on ba susu de me benga mena mona boyla parce que dongli do fene be no nam mera te se dongli dala sino nemna do me dongli dala ngule na la sonama ay bi min do la sa wo dongli la labna bo dongli la yere bo to bo songa murula ta manyone songa murula songa murula aywa nyabla awata mena isaka ay ne hakle jigi dongli la ekate menai awo ala min do e wasakeo jarla kaw kala de mandala ye ni yoro la mbe foli ke kati jaraw ye ka foli ke bele jugu jaraw ye kulukoro jaraw ni segu jaraw me foli ku bela jele male o diaranye namu ko mugudunte barafosa awo tulonga na sebesa oiche sebe fene kana tulonsa oiche ambe jamukan kene kono awo jamukan sira kunche yoroma awo foli kan laba jumen bibulu yana sanga kene datugunayi
Fanta namu me foli beleleba kaw yɛrɛ o diyara n ye ni y'a mɛn jɔnni kunnandi a fi sabu ɲuman wallahi ni y'a ye artisiw bɛ su ni tile télé la mɔgɔw bɛ miliyɔnw d'an ma u bɛ mɔbiliw d'an ma u bɛ duw d'an ma sababu ɲumanw bɛ k'an ye suturafiniw bɛ d'an ma o bɛɛ ye Ala ni radio ni télé ye dɛ n'o tɛ a ti ɲɛnabɔ n bɛ foli beleleba di animateurs ma techniciens ma ka di caméramans ma animatrices ma fana i yɛrɛ ka ɲi i yɛrɛ tɛ artiste jugu ye awɔ ne animatrice awɔ a ka kɛ ten sa e y'a bɛɛ de ye ni e ye micro minɛ sisan an bɛ boli de awɔ i yɛrɛ fana ka ɲi i ka ɲi artiste milieu kɔnɔ kojugu dɔgɔ ka juru t'i la kɔrɔ ka juru t'i la i y'a daminɛ an minnu kɔ i y'an bonya i y'an to an dama la an bɛ barika da i yɛrɛ ye k'aw ka radio fo k'aw ka téléso fo mɔgɔ mɔgɔ b'aw lajɛ YouTube kan Facebook kan réseau fɛn fɛn kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka barika belebeleba da an kanubaga bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ an ka foli b'u bɛɛ ye Ala kana basi kɛ mɔgɔ si la awɔ ayiwa o diyara an ye Mali an bɛ foli ta ka di yɛrɛ ma i ni ce i ka nali la kanubagaw ni masa ma an ka jɔ an na don n'a nataw la an bɛ sɔrɔ Dankoroba Kènè wɛrɛ kɔnɔ nin kun ye ani Mali jade ye n'u b'a fɔ a ma ko Malikunafoni dɔw ko Mali mondial o kumana aw k'an bɛn don wɛrɛ